sanga ye mukan duuru ye nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Amadou le do wa elle bi le 28 le 28 le aba no la halibi o kuma ne yɛrɛ ɲɛna ko juma don ni bi cɛ sango na ko dɔ kɛ ko dɔ nka malheureusement kano turu bila ne sanfɛ directeur Kulobi non ma directeur ko fa de ne sigiɲɔgɔn ye maa min bɛ so ligeli la ai ne sigiɲɔgɔn mais gɛlɛya me niveau min na ne tɛ se ka wuli o samati badeni ye ni y'a fɔ maa minnu bɛ n'u ka gɛlɛya ye kelen olu de bɛ ɲɔgɔn ye e ɲɛ tɛ mobili batigiw ni so batigiw olu yɛrɛ damaw de bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ u ɲɛ t'an na koyi o kuma minnu fana bɛ sanfɛ u ɲɛ t'an na dɛ an yɛrɛ dama min ye sigiɲɔgɔn ye ni gɛlɛya de b'an kan jango ni ne ka sɔrɔ kuma dɔnnaw na misitigiw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn fana tura la aw b'an bama ɲɔgɔn ma ne kɛnɛ di ma kuma ni leko fɔra wagati min na i bɛ wuli ka i plaider walasa ko dɔ ka kɛ ko dɔ problème t'a la tabarikala aw ni ce ay aw bisimila donc kibaru kɛnɛ bɛna dayɛlɛ aw ye ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ani bɔrɔ dɔ taara Qatar miliyari 15 o kɔni sɔrɔla ka bila bɔrɔ nin kɔnɔ o bɛ bila an ka jamana ka bila la k'an dɛmɛ ni a ye ko dala fɔ tɛ ko a nafolo lasɔrɔla ka ban an bɛna kuma premier ministre yɛrɛ bɛna kuma sɔgɔmada in na don kibaru ale ye kɛnɛ kan na kɔfɛ fana min bɛ tali kɛ Mali ka kisa la an y'a fɔ ten kabi o don na n ko jɛrɛ min bɛ akarakaw fɛ yen n ko ka taa u sagona don o fɔ ka bɛn ni transition kunumako ye k'o kumaw bɛna bɔ a kɛnɛ kan an kun ye kibaruya minnu sɔrɔ Ganakaw fɛ yan ani Nigeria fɔra cogo min na o kɛra ten ko kalo 12 a se kalo 16 ko Mali ka transition kana tɛmɛ o kan nin ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka bɛnkan ye kun dira kuntigi kɔ malidenw kun t'a kɛnɛ kan an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na ka fara o kan fana min ye diɲɛ wulilen don bi jamana caman ka Mali kɔkɔrɔ don Senegalikaw ni farafinna jɛjɛkulu minnu bɛ olu ye taama kɛ tile 20 ni kɔ kɔnɔ ka bɔ min ye Senegal kan'u sela Mali la u bisimilara Mali dugu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la k'a daminɛ Senegal fɔ kana ya kuma jɔ kun laban in na ɲɔsɔmɔgɔkaw y'u bisimila kati préfet fana n'o ye Aruna Jara ale fana y'u bisimila an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na sinsinberew ye nin ye min ye 26 mars la ɲɛnamɛna an bɛna kuma o bɛɛ fana kan an ka bi sɔgɔmada in na jamana caman cɛ bolo fɛ maa caman dusuma kasayalen o kama min ye dɔgɔnɔ jɛkuluw ye u ka nisɔngoyaw ni ɲɛfɔli dɔw fana kɛ an n'an y'o ja dɔw lasɔrɔ an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la a ye aw bisimila fɛn caman bɛna bila ninnu cɛ ma bi ye ntɛnɛn ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi a kini ni a wagasili an bɛ taa bangi la fɛn tɛ bɔrɔlɔ fɛn bɛ bɔrɔ la ho fanga ka bon bi kosɛbɛ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ aw ni ce kokura sagan kɛra 28 ye nɛgɛ ye 7 kan kati kan kɔnɔ muso kuntigi Maketa ale ka jateminɛ la an bɛ taa Gawukaw fɛ ne yɛrɛ bɛ nin kɛ ka marabolo kɔnɔ ni o ye Général Musa Traoré ale kɔni ye bataki kɛ bataki min na tasa belebele da yira la barika ni maaw la ni o ye finitigilaka minnu bɛ Faransi cɔ a la ka aw ladɔnniya k'a fɔ communiqué min bɛ yen ni o bolonɔ bilara i k'a dɔn gouverneur général Musa Traoré fɛ a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ jatew bɛ k'a ye u bɛ ka jateminɛ ni kibaruyaw sɔrɔ nin waati ninnu na k'a fɔ Faransikaw ka taali ko kumaw fɔlen k'o bɛɛ latigɛ ka ban yanni u ka jigɛ bidɔn na ka taa k'u kɔni m'a la ka wale kura dɔw daminɛ wale mun bɛ yen ni o bɛ ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'o ye Gawo kɔnɔdenw ye u b'a la ka yaala ka micro ni kuma galamani jɔ olu da ka olu ɲininka olu ka se ka hakilina di u ma Faransikaw taali o koɲɛw la an ka marabolo kɔnɔ jateminɛ minnu y'a yira maa caman bɛ olu y'a yira k'a fɔ nin ye sɔɔri ko kura de ye mun na Faransikaw b'a fɛ i k'a dɔn maa dɔw diyagoya bila ka kuma olu ka seereyaliw kɛ k'a yira k'a fɔ Faransi taali ti dugu kunna tigɛ o ti Mali kunna tigɛ o ye sɔrɔ kumaniya ye marabolo ma o sɔɔri ko minnu daminɛna ka bɔ la ani sariya minnu bɛ ani i k'a dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye bɛnkan minnu y'a to Faransikaw nana anw ka jamana kɔnɔ nin walew tɛ o kɔnɔ o kuma min ye bɛnkan minnu b'u n'o b'u yamaruya ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ o ye lakana ni dɛmɛ nasira baara minnu ye nka ka taa kɛ u yɛrɛ bila kunnafoni la jɔyɔrɔ ni maaw bila sɔgɔbɛ k'a fɔ la ko o tɛ u ka danganayaw kɔnɔ o kama min ye gouverneur ye a y'a kanu ka bataki kɛ bilasirali ni an ka Mali bamanan laada ye fɛn min ye ni o ye ka se ka u ladɔnniya ka kangari da u ye k'a fɔ nin wale min bɛ sen na u k'a jɔ sisan n'o tɛ ko min mana bɔ a la ko u yɛrɛ ka ko laɲininen don nin ye bataki kɔnɔko ye bi tile kɔnɔ an bɛna ɲinini dɔw k'a kan min ye gouverneur yɛrɛ de y'a tɛgɛ nɔ bila général brigade Musa Traoré Gawukaw olu ka marabolo ma ɲɛmaa don
n'an bɔra yen an y'a fɔ ten minisiri ɲɛma dr Choguel Kokala Mayiga tun taara Qatarikaw fɛ yen o kuma a ye bɔrɔ kɔni fa nafolo kɔni na o latigɛw sɔrɔla ka ban sefa wari miliyari 15 k'o kɛ dɛmɛ ye Qatarikaw fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma jɔse caman na denmisɛnninw ka baara ko balo bayɛlɛmaliw ni dugujukɔrɔ nafolofɛnw bayɛlɛmali ni fɛn caman wɛrɛ min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga a ye mun fɔ ko in kan an ye ja dɔw sɔrɔ ORTM maaw bolo an k'a lajɛ. Qatar ministre de l'emploi et du travail an ka kuma parti fɔlɔ ne sinsina kuma minnu kan o ye kuma minnu tɛmɛna ne ni u ɲɛmɔgɔw cɛ u ka premier ministre ministre des finances ani prince ye kuma minnu fɔ ye o ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi baara yɔrɔ bɛ yen baji bɛ yen dugukolo bɛ yen il y a le soleil aussi donc investissement baw de kan ka kɛ pour que ka fɛn bɛɛ dilan Mali kɔnɔ ka malo dilan le blé k'o fana dilan yani alikama yani an ka taa san kɛnɛma a filanan baara caman bɛ se ka k'an fɛ n'i y'a ye an ka baganw a bɛɛ bɛ taa kɛnɛma à pied an bɛ se ka usine jɔ Mali kɔnɔ min b'o transformer an bɛ kɔri min sɛnɛ a bɛɛ bɛ taa feere kɛnɛma n'a taara feere kɛnɛma an t'a prix contrôlé n'i ye tamasiyɛn dɔ d'u ma n'i ye kɔri kilo 1 i b'a san sɛnɛkɛlaw fɛ dɔrɔmɛ 50 mais n'i y'a yɛlɛma ka kɛ fili ye ou bien ka kɛ fini ye i bɛ se ka 800 ka taa 2000 i bɛ se k'o sɔrɔ a la donc au lieu que kɔri ka taa kɛnɛma an tɛ prix contrôlé an ka usine jɔ an ka jamana kɔnɔ ka transformer jamanadenw bɛ baara sɔrɔ olu fana b'u ta sɔrɔ a la Mali b'u ta sɔrɔ a la u y'o de yirila o ye kɔri ko ye a bɛ se ka kɛ malo ye a bɛ se ka kɛ alikama ye a bɛ se ka kɛ baganw ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc o la an bɛnna min kan an bɛna forum économique Qatar Mali an bɛ don organiser Qatar gouvernement ani Mali gouvernement Qatar opérateur économique ani Mali opérateur économique u bɛna ɲɔgɔn da lajɛ ka bɛn u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ domaine jumɛn la kuma filanan n sinsin sɔrɔ ka kosɛbɛ i y'a dɔn jeunesse ka baarako bi ni hamiba min bɛ président la bi kɛlɛ kɔfɛ ka lakana sabati Mali kɔnɔ ka justice sabati Mali kɔnɔ o ye ka baara di jeunesse ma donc n kuma k'olu fɛ potentialité caman bɛ yen maliyɛnw bɛ yen a bɛ mɔgɔ 200 ka taa 300 ɲɔgɔn bɔ u bɛ yan papier t'u bolo u ka situation ma régulariser donc accord min bɛ an ni Qatar cɛ an bɛna finaliser pour que olu ka situation ka se ka régulariser o ye kelen a filanan maliyɛn min bɛ se ka na baara kɛ Qatar min bɛ bɔ san 18 ka taa san 35 ɲɔgɔn na minnu ye école bila u ma kalan kɛ ka taa université la u bɛ se baara la u bɛ se ka na yan minnu bɛ bɔ village la kana dugu kɔnɔ u bɛ se baara la olu fana bɛ se ka na yan donc an ka document dɔ dilan pour que u ka se ka na yan officiellement ka baara kɛ hɔrɔnya kɔnɔ ka baara kɛ danaya kɔnɔ ka nafolo sɔrɔ k'u ka somɔgɔw dɛmɛ n'a sera waati min na u kan ka segin Mali la ou bien u ye économie kɛ ka segin Mali la ka taa baara kɛ u bɛ se k'o kɛ mais sisan an kan ka min kɛ an ka document dɔ dilan o document in an bɛnna kan ko n'an taara Bamako sisan ministre de l'emploi b'a ka équipe bila ka na u bɛ négociation kɛ n'u tilal'o la ni papier in signera yani papier in ka signer peut-être an ka ministre de l'emploi yɛrɛ bɛna u b'a signer n'o signera maliyɛn minnu bɛ yan u b'u ka situation régulariser maliyɛn min bɛ se ka na baara kɛ yan fana u bɛ quota don ka san o san u b'a bila ka na u b'u ka papier dilan ka d'u ma ne ɲɛna o ye accord ɲuman de ye ale yɛrɛ sinsinna kan k'ale presselen don vraiment kuma min fɔra k'a y'a nisɔndiya kosɛbɛ
nkoma ko ni sera contrandi be ke président et décision min kan ta président bena ayamaria dama et dans les semaines à venir ou bena ye min bena boala tabarikala docteur Choguel Kokala Maïga ale yɛrɛ ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye i k'a dɔn dɛmɛ mun ni sira mun bɛ Mali ani Qatar olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an bɔra yen nɔ yan'an ka taa ɲɛfɛ an y'a fɔ ko renouveau soba nisɔndiyalen don bi janko kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna renouveau matin min ye an yɛrɛ ka présentatrice groupe ni o ye Fanta Tomota ale fana garisɛgɛ donna jɔnjɔn mun bɛ baro maître maaw ka jateminɛ ba la olu ye ale ka cɛsiri ni wulikajɔ jateminɛ ni ka balinanko kɛ ka suganti maaw cɛla maa minnu bɛ yen ni u kɔni y'a ye k'a fɔ olu ye maa cɛsirilenw ye u ka wulikajɔw ni baara kɔnɔna na janko faso ko yɛrɛ ani k'a dɔn musow ka kow kɔnɔna la o nasiratigɛ la min ye jɔnjɔndi dɔ kɔni labɛnna min yɛrɛ kɛra sibiri yɛrɛ su fɛ Bamakɔ yan nɔ ka se ka maa minnu bɛ yen n'olu ye jateminɛ kɛra olu kan k'a fɔ olu ye maa cɛsirilenw ye ka se ka jɔnjɔ ta ka di u ma kuma renouveau soba bɛɛ lajɛlen to a la ka fara an min ye kɔmaw ye an bɛɛ jɛra k'an fara ɲɔgɔn kan ka se ka félicitation ani i k'a dɔn laɲagarili o sɛbɛkɔrɔkɛ hali bi ka bozoden wele ko a ka dɔ fara cɛsiriw olu o kana na an y'an wakulu dɔ bandaw la n'o ye Isa Kaba Sidibe ale taara kɛnɛ in kana na ka fara min ye jɛɲɔgɔn caman wɛrɛ kan ka foli di baro maître maaw ma hali bi ko u k'u cɛsiri wa minnu ye jɔnjɔ sɔrɔ fɛn kana bɔ baaraw la bilen a tɔ ka kɛ sanayɛlɛ badabada ye ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa ɲɛfɛ kibaruya na sira tigɛ wɛrɛ la an y'a fɔ ten ko CEDEAO maaw olu kɔni ka o dɔ jɛrɛ kun dɔ kun ye ka se ka hakilina laban min dalen don u fɛ ka se ka o fɔ i k'a dɔn yanni an ka don o baaraw kɔnɔna la min ye gɛlɛya mun bɛ yen ni o ye Mali jamana cɔ a la jamana caman bɛ yen minnu faralen don ɲɔgɔn kan bi k'an dɛmɛ o kama funɛgɛnni dɔw ye labɛn dɔw sabati ni o ye taama ye ka bɔ Senegaliw sen na i k'a dɔn ka na Mali la an ka jaw bɛna yira aw la Awa Tafili Ture fɛ ja minnu na i b'a ye k'a fɔ taamakɛla ninnu kɔni bɔra Senegali ka na Mali la u bisimilara dugu caman na k'a daminɛ Senegali ka na Mali la ɲɔsɔnmugukaw y'u kunbɛn sous-préfet mun bɛ yen n'o ye musolaka ye ale y'u kunbɛn ani yen ka den bɛɛ jeunesse ka fara dugudenw kan kɔfɛ Kati préfet ale de filɛ n'o ye Aruna Jara ye ale fana ni a ka jɛɲɔgɔnw ni a baaraɲɔgɔnw fana ye u bisimila Kati bonya ni karama kɔnɔna la min yɛrɛ fana la Mali minisiri muso min ɲɛsinnen don musow ni denw ka ni denbaya ka koɲɛw yakubali ma n'o ye madame Wasijɛ Funɛ Kulubali ale fana taara u kunbɛnni na Kati na préfet ye u bisimila ka ministre muso in fana bisimila ka fara délégation tɔw kan bonya kɔnɔ Kati service technique k'a daminɛ président du conseil de cercle maire lakaw finitigilaka minnu bɛ yen n'o ye CB Danbele n'a ka jama ka taa se commissariat fila min bɛ Kati ani cakɛda bolofara fɛn o fɛn bɛ yen olu maa ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kana na ka se ka madame le ministre kunbɛn i k'a dɔn marcheurs nali la Kati k'a dɔn kɔni marcheurs ninnu tilalen Kati la u kɔni tilenna ye fana minnu na hakilina caman dira Mali la pasali la u kɔni y'u kunda Bamako kan u donna Bamako fana wa min ye sini tarata ye kɛnɛ belebele bɛ sigi n'o ye meeting ye ɲɔgɔn kunbɛn ye i k'a dɔn ninnu bisimilali kan u ka wuli ka jɔ la ka ɲɛsin anw ka jamana ale ma ko in bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ hukumu min kɔnɔ ni o ye CEDEAO maaw ye olu kɛlen don ka dɛngɛrɛnɛ min ta n'a cɛ lajɛlen kɛra bingali yɛrɛ nasiratigɛ la anw ka jamana faamaw ka jate la o kɔni ye u ka jɛrɛ balilen kɛ jumadon jɛrɛ min kɔnɔna la u y'a kanu tuguni ka se ka Mali ka ɲagiliw to u nɔ la min ye ko kalo 12 ka se kalo 16 ko i k'a dɔn farancɛrɔ fanga kana tɛmɛ o kunumu kan laginɛkaw fɛ ko diyakusa tile dumadɔ b'olu fana bolo olu ka se ka u ka farancɛrɔ fanga danci burkinakaw k'olu fana k'u sen kɔrɔta nka laginɛkaw ko olu ti kala don ɲinɔ ka bɛn ni nin ye ko diɲɛ maa si tɛ se ka foyi diyagoya olu kan ni min ma bɛn olu n'u ka jamanadenw ma o kuma ko min hakilina talen filɛ ko nin ye ko k'a de ye CEDEAO maaw olu da min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali la yan nɔ an ka jamana faamaw kɔni ma bataki kɛ fɔlɔ an ye mun ye ka kɛ ni u ka ni hakilina fɔli ye Mali kan yala ko kɛra cogo di renouveau ka kibaruya ɲininaw ye ɲɛfɔli dɔw k'a kan an k'a lajɛ
CEDEAO ɲɛmɔgɔw n'olu yɛrɛ tun bɛ lajɛ balalen dɔ kɛnɛ ka nin juma in a kɛra ganakaw fɛ yen olu kɔni bɛnn'a kan ko gɛrɛntɛ min bɛ Mali kunna k'o bi to yen u y'a laɲini ko waati tɛmɛ fanga k'a kuntala janyaninba k'o ka kɛ kalo 16 ye walasa togoya min na gɛrɛntɛ min bɛ Mali kunna o bɛ se ka wuli dɔɔni dɔɔni a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan fɔlɔ CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ Mali kun kan n'o ye Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ ye Goodluck Jonathan ale bɔra Bamako ya k'a sɔrɔ ani Mali marabaw u ma bɛn hakilila kelen kan ka kɛ ni kalataw boloda togoya ye farafina tilebiyanfa jɛkulu ni u ka hakilila ye fɛnɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin laginɛ ma n'olu fɛnɛ ma u ka kalata bolodatogo fɔ sani avril kalo sali cɛ fɛn bɛ tali kɛ Burkina Faso la u y'a yira k'a fɔ k'olu n'u ka gɛrɛntɛ sɔrɔ n'u ma jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Roch Marc Christian Kabore ye n'o ma bila sani marisi kalo tile 31 cɛ ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ dira CEDEAO ka laseli sɛbɛn dɔ de fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ bannen CEDEAO y'a yira k'a fɔ ko n'ale ka laɲini ninnu ma sabati k'an na gɛrɛntɛ ta ka da gouvernement mɔgɔw ale ni CNT mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kunna Burkina Faso waati tɛmɛ fanga mɔgɔw fɛnɛ ko gɛrɛntɛ na ta ka da olu fɛnɛ kelen-kelennaw kunna n'u ma sɔn olu ka fɔlen ma hakili jiginna UEMOA ka Cour de justice ale kɔni ye kiiri tigɛ k'a yira k'a fɔ ko gɛrɛntɛ minnu talen don ka da Mali kunna k'olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ a ma a tɔ kɔni tora min ye o de ye k'a fɔ ni nin kiiri jaabi n'o bɛna waleya saga 41 coyi o dafara nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati n'a bɛlɛdugu ka bɛɛ lajɛlen ka montoro la jango bɛlɛdugu ka den minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don duguba kɔnɔnaw ma u bɛ jɔse fɛn o fɛn na k'a ɲini u bɛɛ fɛ k'u kɔfilɛ faso la k'a dɔn k'a fɔ maa barajuru bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i se ye mun ye o ka kɛ maa caman yɛrɛ fana bɛ yen minnu ye marabolo maa yɔrɔ wɛrɛw ye o dalen bɛ duguba kɔnɔ ko maa wa faso la ko na kɛna k'u ladɔnniya ko maa k'i la i faso la a kɛra kɛyɔrɔ la bɛɛ k'i kɔfilɛ sigida la mɔgɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ de ye minnu bɛ n'u bɛ k'an lajɛ nin waati na minisirisow la ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ garadabu fitinin bila généraux 2 ye bi ni o ye gendarmew ka ɲɛma Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ani gardiw ka CM ni o ye k'a dɔn général de brigade min ye Élysée Jandaw ye min an ka kɛ ko o fana ni sɔgɔma bi an ka jɛmukan ale kɛnɛ kan Fanta Samota an ye munumunu salon min kɛ fɔlɔ o ye nin ye an tɛmɛ dɔ fiɲɛ yɛlɛma kɛ maa min kan ko k'a jɔsi a yɛrɛ la ko a tɛ taa o kɔ u tɛ se k'a jɔsi e ta dɔw ye dabɔn kama ye tuma dɔw la fiɲɛ ma wuli kɔnɔ a bɛ taa ni gabakuru misɛnnin dɔw ye munumunu salo kun fɔlɔ o bɛ sosori yan yɔrɔ la tagalen ɲɛfɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye Sori Ibrahim Diallo an bɛ taga ale fanfɛ sisan an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Batoma Kane Batoma i b'a lajɛ n'an sera ka Sori lasɔrɔ bi kɔni ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye o la taa ni ka segin bɛ cogo di an ka sirabaw sanfɛla la sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la Sori ka se k'o ɲɛfɔ an ye